Salamu alaikum sigasuga cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ duna ani dugule an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ni waati in na an bɛ aw fo kɛrɛnkɛrɛnyana minnu an bɔlen don an b'a fɔ ko aw ni ce aw sɛgɛbali aw ɲinabali an y'o de fɔ ko anw tɛ sɛgɛn anw tɛ salaya aw foli la ka d'a kan an tɛ forfait kɛ aw kunna aw de bɛ aw ka forfait ta ni ka abonné an ka pagew kan an b'a fɔ ko aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw ni ce nin ye an dɔtɔla ye an ka zikiri kɛnɛ kɔnɔ nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnyana an bɛ ka d'a kan alikiyama yɛrɛ i t'a sɔrɔ ni kiraba Muhamadu kanu t'i la ni diɲɛsosigi in na an bɛ Ala deli Ala ka kira dusukun ɲuman Ala k'o sabati anw bɛɛ lajɛlen fana dusukun na sabula n'i ye kira dusukun sɔrɔ ka ban i ka da la k'a fɔ k'i ka alikiyama sigi ko o jala ka ban o la an bɛna don an ka zikiri émission kɔnɔ bi an bɛna se maa min ma o de ye zikiri madeni zikiri madeni ale ko cogo di ale ko kira a bɔra ka kira fasadumanba de da maa o maa n'i kɛra kira fɛ i ka da la k'a fɔ k'i kunnadiyala diɲɛ ani alikiyama ni bana mun safala i kunnangoyala diɲɛ ani alikiyama Ala kana ye kunnangoya jɔn olu cɛ la madeni ko cogo di a ko kira kanu k'a tɛ taa jogo kɔ a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ kiraba tanu a tɛ taa ni jogo tɛ ka d'a kan n'i ko k'i bɛ kiraba Muhamadu fɛ i jogo ka ɲa a kana kɛ dofini ye a kana kɛ kɔlɔsita ye a kana kɛ yecogo ye ka mɔgɔ ɲɛda malasa ko Muhamadu kanu bɛ e la ka taa sɔrɔ kiraba in kanu o tɛ e dusukun na e bɛ k'a yira de ka silamɛya birifini ta k'a da i yɛrɛ la o ko tɛ an k'a kɛ ni jogo ani kɛwale kiraba Muhamadu yɛrɛ y'o de fɔ a ɲɛna Mustafa Rasulula o la madeni an ka jɛn ka ale ka Muhamadu fasa filɛ n'o bɔra da min na an bɛ n'o langale ɲɔgɔn ye. Tanu fele atinye jogogo ayeta makira tanu fa kira mamudo tinye jogogo ne aso jome mina ala kila lola gindo dole do mae ala ye ne madeni mangano ne nana baula kana ala kira mangudu fawe Joko nyuma mi Mamadula ni makanga ukume khalifa ka unga Muhammadu ma nduma go sera khalifa ma ubinanga Mamadu fe Mamadu bi khalifa fe nyoba sora fe ma khalifa fe je abo jogo de la joko nyuma tumekirala ni kwa ibi Mamadu fe atinya jogo nyuma ko tano fele Mamadu tanu mama me kira veni tanu kera sila be nyuma ve Mamadu tanu fele ayeta makira tanu fa kira Mamudu tinye jogo jani kwe bi Mamadu fe atinya fiye ke moko fe moko ka hele ka kuila atinya fiye so moko ula kana jugu ya ke moko ula kana jugu ya ke walideuna kana tabali juga mogona kira tanu fele eko kibi Mamadu fe ema fara wali musola niko ibi ala kira fe itanegi jenne ya upo kira tanu fele silame nyumambe ayeta makira tanu fa bara wera tela ni wale jugute iko kira kanu mila bara wera tela kota jugupo ni kira kanu mila mumbi bila sovietala iko kira kanu mila bara wera tela jenne ya upo mami ko kira kanu mala otigi tennegi kota jugupo kira tanu fele jatinya jogogo ni ko ebe kira kanu nyuma fofa kaye iyere la folo na mena ikumaka una foka ye ke wale ula ko so ni maso male para ma bejala ya juma o kama ne ko to fe
nata juguma ni mami sona nata ma ati mi son ke wale juguma ayi wa femi nu unte fe enye jole mi wali fe unna ni bi kolosi ibi kota jugu ke lonola ayi tama kira tanu fa kira ma wudu dine jugu ni ne ke wale jugu fawe minu ngumi Muhammadu fe foneka ke wale nyuma fawe ite hina yati meula ika hina fana tola ika hina chensa musula ayeta makira tanufa kira mamudo dine jomo ami dine nyemo konfo minu mi jowo keleula nitunye folie nezigiru madenida Ola santi basi abola ka madenka ni dumai abora ka laje ay fen fala ni bela jelen chene ku kira Muhammadu tanuti ta jogo ko o kuma mi ala deli ya rabbi ala ka nye Musa faga surunal du baw cela alkiyama jondu ala ka anye o jamakulu cela ola amna wuli bla jomma ni wakati na o de zigiri nuhum kamara ale wo chodi ku karamugo Dauda ayo o fasad mabba feneda donc anga jenga nu kamara ka ni dumamba ye anga jengo fenefle ni ku ka kilipu abede kai so ne wa musique yere do ani bede beleno anga jenga la jengo kon Dauda ngoroba ini cheu manga dangoroba e doni kamalene Dauda dangoroba ini cheu manga dangoroba e doni kamalene Bayunu satawele de ini cheu manga dangoroba Bibata kwana de nekungana bina dangoroba La disafuru chema dawiye wa dangoroba Nateri ni kanumba ma foli kame dangoroba e doni kamalene Makacha denga nyuma mancha dangoroba Mbafeka kuma denga $7 Denga bibeka so beta ti nyuma de dangoroba Moshike mi eche uda kuloni $7 Nena nana ngama dende fo dangoroba Eminyana mogo ya lukono Daubi wele yara bede la dangoroba Niye momi wele toye aye mako denya dangoroba Ede mako nya eka kile kono dangoroba Ima sofu mancha mama kibi barake dangoroba Iye barake baratono yera Chonga dau wele sana gocha uchela dangoroba Toni ko kumancha ya lendo atinya tigi mancha dangoroba Mia wale ya kwani mawuya uwelela Oh ini chau manga iye doni kamalenye Ini chau manga iye doni kamalenye Ene kami dau tarawele nlame Ima boli chea janya nofe abada Tarawele kema boli chea bonya nofe abada Imambo imanjanga ibi joyara mina betise Yiri donina ini joni kaka dangoroba La turuchina bora nego dau minye dangoroba Tege fleli ogino bede bolo dangoroba Yiri keme daga tigi kodo dangoroba Doni baka chapeti
ko glana e abada mako glamba e daude dangoroba e doni kamaleni ela e dalike nego mau manga dangoroba nyasoro iniche umanga abada munye iniche ubonyona ngani ya nyuma yinu ubonyona munye iniche ubonyona sabali iniche to ubonyona munye iniche ubonyona doni iniche to ubonyona oho enu ndeila dangoroba e doni kamaleni emi mawaso imakafa imayada dautarawele mangutu kumafleye ngo iniche umanga dangoroba e doni kamaleni kubarika amitarawele bade kanu file dangoroba isatarawele doke ikanyi dangoroba salamu tarawele bade nyuma kafo dangoroba adama tarawele bale make kanyi dangoroba hadi kulubali mafoli kame kafoye shaki tarawele ikafoli biya ibibarika sabu nyuma ye iniche twamaga sirinya na wanenuma mibarika uajara yo imafoli kame kibarika salifu danyogo aga foli biya auniche esidi kisa nogo imafoli kame dangoroba degwal ibi fosa nogo kaikanyi ibi wele bibata darabo imafoli kame abarika yaya sidibe imafoli kame telinywa seku watara yoni foli de kakeye jenyogon kacha au nyoga mancha au niche abu sangare nena foli kiye papa sanogo yoni foli de kakeye edabi awafo gabandu kono kibarika mogo kacha mogo nyuma mancha auniche mbibonya maseki keja tiki musode inyo mancha ladisa imafoli kame abarika mbawolo bado dame tiki kafo kabarika tima wolo ba imafoli kame ibarika fumuso kacha nga jamala do muso mancha abarika ladisa bonya file ngakanumba ubarikada dangoroba negota ubina magoglande ibina jigifade ibina darabana de ibina akodu aude ibina dangoroba edoni kamaleni kamaleni ami aw bela jelen fo ka bela jelen walin mando anya fa nyene ko zigiri kene abisigi aw yi abalma muso na dumso fe Jeneba Jallow ka awla nu sondia kanu baka manake yoro yoro mali kono mali ko kan shaki produit TV na kunyi aw de koyi mugo shiteni awte ko munuti sansoro ni jurute ami anga sponsor bela jelen fo femi on deme anga ni barala anga folibo bela jelen sabula umma ko be anga nyeta kadila amba fo ko bela jeli makaw ni ce ala ka sugu ja ka garzigo foni la amba fo sigida warabi ala bulu ala ko di neni aw ma wa shukran lakum fi amalillah.